Ami folini waliɲuman lase aw ma ko aw bisimila dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ ka min bɛ dɔgɔkun dɛmɛnen kunnafoni mɔn ka kɛ bɛn nɛgɛkun kelen ye ka bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka to faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ dɔgɔkun dɛmɛnen baaraw la. Sherifla TV Jabarani Safa an b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye ka daminɛ ni Mali Silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔ yɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka yɔrɔ dɔ lajɛli ye yɔrɔ min jɔra Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ. Baarada kura min ɲɛsinnen don sɛbɛnni kɛlen kɔfɛ ka bayɛlɛma ni ka kɛ gafe ye u k'a ma ko imprimerie o de dayɛlɛla Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ alabato ani aladanaya ni ladiriya kɔfɛ min ye dɛmɛ ye ka se k'o kɛ hadamadenya nasara kan o bɛɛ kɛmɛ Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka baara ye yɔrɔ in jɔra o de kadara kɔnɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara sera baarakɛ yɔrɔ in na ka t'i ɲɛda minɛnw kan barisabu ka da ka wele bilara maa faamuyannenba fila ma ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ minnu ka dɔnda ka wuriyalen don ka na cakɛda in joko o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bolo bɛna don a cala ka se ka olu fɛnɛ ka dɔnda ka wuriya karamɔgɔ Haidara tuma min na ni a y'i ɲɛda minɛnw kan a labana ka dugawu don kɛ jango baara min bɛna na daminɛ ni o ye sɛbɛnni bayɛlɛmali ka kɛ gafe ye imprimerie a bɛ se ka kɛ nafa ye Lutu Sidibe tun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la a b'i lase maa min fɛ Usmani Zogo de don. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u kɛlen kɔfɛ k'u ni u ka nafolo de dali masa mɔ baaradaw bɛ se ka sigi senkan cogo min ni ka bɔ nɔgɔla sabati Mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan o kɛn bɛ u taalan ye bibi in na Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru cakɛda dɔ bɛna sigi senkan cakɛda min bɛ wele ko imprimerie sɛbɛnni kɛlen kɔfɛ k'a bayɛlɛma ka kɛ gafe ye o bɛna dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o kadara kɔnɔ Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye wele bila maa faamuyannenba fila ma ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ minnu ka baara ɲɛsin bɛ imprimerie ko mɔ u kana cakɛda in cogo an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ minnu bɛna kɛ baarakɛbaa ye cakɛda in na k'olu fɛnɛ ka dɔntaw ka wuriya dɔgɔkun kelen kɔnɔ k'a daminɛ avril kalo tile 16 la ka taa bila avril kalo tile 22 la Faransi jamana maa faamuyannen fila ninnu u y'u ka dɔntaw bila imprimerie cakɛlaw ka bolo kan min bɛ se k'a to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo n'u bolo donna baara la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin da siɲɛ fɔlɔ ye Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka nin n'a ɲɔgɔnna hakilina sigi sen kan bawo kɛnɛyasow jɔlen don i n'a fɔ centre de santé Sherifula boulangerie agence de voyage Sherifula bilankɔrɔ bɛ maa min bolo o tɛ malo i bɛ se k'i ka wari bila yɔrɔ min ni ka laban ka dafalen ta i mago ma na se a mɔ wale kelen ka dɔnɔ yɛrɛ kɛ ka se k'i ma mago ɲɛnabɔ ka laban ka nafolo lasegi afimu o sigira senga u fɛ ka taa se Sherifla TV mɔ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw nin bɛɛ lajɛlen dabɔkun de ye Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ ka se ka baarantanya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ yiriwa o ka se ka boloda maaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ taa kuncɛ kuma min Mali Silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara taara i ɲɛda cakɛda kura in kan ni o ye imprimerie ye sɛbɛnni kɛlen kɔfɛ ka bayɛlɛma ka kɛ gafe ye bamanan n'a sera ye a ye dugawu don kɛ min bɛ se ka to baara ɲɛtakun bɛ se ka sabati ka wale ɲuman fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma. Bon dan fosi tɛ nisɔndiya la parce que Jamiyatu Ansaru Dinul Islamiya an bɛ dugawu de k'u ye Ala ka ɲɛtaga d'u ma Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye baara caman bolodalen b'u fɛ min ye usine ko ye ani fɛn wɛrɛ caman u y'a daminɛ nin na k'an wele ka na yira an na ko ka dugawu kɛ machine ninnu tubabuw tilala u baara la installation banna tɔ tora ka baara daminɛ ko kana dugawu k'u ye ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲɛtaga bɛ Ala de bolo Ala ka ɲɛtaga d'an n'u ma silamɛya ye nin de ye silamɛya tɛ seli ni sun dama ye silamɛya ye fɔ silamɛw ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka da ɲɔgɔn na n'o kɛra silamɛya bɛ bɔ magariko la nin ye baaraba de ye miliyɔn kɛmɛ joli donna nin na et puis baara wɛrɛ minnu bolodalen d'u fɛ usine ko la miliyɔn kɛmɛ joli bɛna don olu la a nafa ye mun ye u yɛrɛ fɔlɔ u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ filanan ye mun ye chômeur bɛ dɔgɔya silamɛya kɔnɔ ni bɛɛ ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ jamana bɛ lafiya o la silamɛya tɛ an bɛ taa misiri la dama ye jɛ wo jɛ n'Ala y'aw fara ɲɔgɔn kan a ka jɛ ɲa k'an ka se ka tɔnɔ dɔ bɔ diɲɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ min na alors n b'o de f'u ye baara de ye bi mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye wa silamɛya tɛ se ka sabati yɔrɔ si fɔ jɔn ka s'i yɛrɛ kɔrɔ alors Ansaru ɲɛmɔgɔw y'o faamu a kɔmɔgɔw y'o faamu alors baaraba caman b'u bolo usine damadɔ bɛ yen o gurunbo o bɛna kari ni Ala sɔnna o tɛna mɛn o baaraw bɛ senna ayiwa nin kɔni nin gurunbo ma kari mɛ a baara daminɛna parce que tubabuw tilala baara bɛɛ la
aywa alhamdulillah baara bɛna daminɛ an kɔni bɛ dugawu de k'u ye u k'u cɛsiri denmisɛnw les jeunes u ka bɔ chômeriya la bɛɛ k'i bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma silamɛya ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na diinɛ in nana ni nin de ye mais silamɛya tɛ n'i kɛra diinɛ mɔgɔ ye i ka kɛ makaritɔ ye e de t'i bolo jan e de bɛ deli kɛ non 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 a ka kan hakili dɔ ka sɔrɔ min bɛ se ka na ni développement ye ka denmisɛnw bɔ chômeriya la denmisɛnw ka baara sɔrɔ nin bɛna baara di mɔgɔ joli ma sisan usine minnu filɛ u bolo n'Ala y'an dɛmɛ k'o baaraw daminɛna u bɛna baara di mɔgɔ joli ma bon silamɛya ye nin de ye min filɛ n kɛrɛfɛ ale ye Abidjan Côte d'Ivoire président national de ye ale nana ka na bɔ an ye ayiwa baara bɛna daminɛ ale yɛrɛ ɲɛna n nana ale sɔrɔ kɛnɛ in kan an b'u fo an b'u bi yɔrɔ yɔrɔ ansaru bi yɔrɔ yɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ ye silamɛ bi yɔrɔ yɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka se ka baara kɛ k'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ silamɛ ɲuman a ka taabolo dɔ fana ye baara kɛli ye fasoden ɲumanya nasira kan sigida kɔnɔ min bɛ se k'a to sigida bɛ yiriwa. Silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bɛ taama na min daminɛna ntɛnɛn ka ɲɛsin Mali marabolo sabanan ma ni o ye Sikaso ye taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ni basigi bɛ se ka sinsin Mali jamana kɔnɔ cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Haidara tuma min na ni a n'a taamaɲɔgɔnw sera Sikaso jama bɔra ka a kunbɛn ni ka bisimilaliko ɲuman ta ka ɲɛsin a ma taamaden minnu b'a nɔfɛ Sherif TV Jabarani tɔgɔ la o ye Usman Kana Fuseni Keyita ani Daramani Mali. An karamɔgɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ni a taamaɲɔgɔn u donnen kɔfɛ Sikaso ni ka taa u bisimila u jabala la n'o ye Hamdalaye ye maaba caman bɔra ka u kunbɛn wa bisimilali kumaw kɛra kuma daminɛra Jamiat Ansardine Islami musow ka ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Nɛnɛ Jalo ye. An bɛ Alahu subahana wa taala tanu min n'a ka di n'a ka ca ni barika baara ka se ka Ala tanu tuguni tanu na min ka di n'a ka ca ni barika baara ni an karamɔgɔ yeli ye an fɛ wulada in na an bɛ kɛnɛ in kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an karamɔgɔ kanubagaw fo k'u ni ce ka bɔ ka an karamɔgɔ kunbɛn an b'u fo dante foli min na k'u ni ce k'Ala k'u sara ni hɛrɛ ye Ala k'u hamu dilan na an karamɔgɔ bonya ye o kɔfɛ an bɛ ansaru fo k'u ni ce u yɛrɛ ye n'an bɔra yen an bɛ Sheikh Sherif Usman Madana Haidara fo an bɛ segin kɔ k'a fo tuguni sabu min na an bɛɛ b'a kalama waati na a ka calendrier chargelen don malgré que a ka kow ka ca a y'a kanu ka na bɔ anw na Sikaso donc vraiment an bɛ karamɔgɔ fo ko a ni ce a bɛ siran min ɲɛ diɲɛ ani lahara Ala ka don a n'o cɛ a mago bɛ min na diɲɛ ani lahara Ala k'o k'a ye o kɔfɛ an b'a ka délégation jama bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ma k'u bɔra u ka so u nana u ka so k'u bisimila k'u n'an bɛ kun ko ni dɔnnibaga nani ye hɛrɛ ye dugu kɔnɔ ni hɛrɛ lo dugu ma k'a bɛ baraw ɲɔni ka bɔ dugu kɔnɔ an ma siga fewu an karamɔgɔ donni anw fɛ yan Sikaso a bɛ Sikaso baraw n'a tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni an b'a ɲini Ala k'o k'an ye Ala k'o k'an ye a ka Ala yɛrɛ bonya kosɔn o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ kalifa Ala ma se foyi tɛ musow ye fo ka ko in segin ka taga di Ala ma k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya kalifa Ala ma Ala min n'a ka kalifa tɛ tiɲɛ u nana an fɛ yan Sikaso hɛrɛ la Ala k'u bɛɛ segin hɛrɛ la ka taa du ka denbaya kɔnɔ hɛrɛ la ka taa k'anw yɛrɛ to hɛrɛ la Ala k'o k'an ye a ka Ala yɛrɛ bonya kosɔn Ala k'o k'an ye an kuntigi Muhamadu bonya kosɔn sallallahu rasuli. Sikaso section président n'o ye Musa Goyita ye ale ye a ka nisɔndiya yira ni an karamɔgɔ nali ye ka tila k'a yira k'a fɔ ko olu tun hakili tɛ karamɔgɔ ka nali la nin waati na ka d'a kan a ka nali fɔlɔ kuntala soɲara ka d'a kan Ala ka lajarabili minnu tun kɛra sira la. Kelen n b'o dɔrɔn de fɔ ka bɔ kuma na kumakɛlaw ye kuma bɛɛ fɔ ka ban an karamɔgɔ a kun nana tournée daminɛ sababu min y'a segin ka taa so aw bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama ni tun ye an Sikaso ɲɛmɔgɔw ɲininka an tun bolo nin ye tɔɔrɔ min ye karamɔgɔ tɛna se ka segin tuguni ka se an ma yan mais a segilen filɛ tuguni ka na an ma yan o y'an fa dɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ an y'a dɔn ko layidutigi lo a mana min fɔ a b'a kɛ ko n'a gɛlɛya bɛɛ a seginna ka na an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ bɛ mun de fɛ diɲɛ na lahara Ala k'o k'i ye o kɔfɛ tournée daminɛ na minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ la Ala ka yafa u ma Ala k'aw jigiyɔrɔ ɲɛ kuma wɛrɛ tɛ yen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jɔnyɛrɛ ye honorable Badama Kane ale kɛmɛ k'i kanbɔ jamanakuntigi sigi kalataw la minnu bɛna kɛ juillet kalo tile 29 nata o kadara kɔnɔ honorable Badama Kane ye munumunu zalo dɔ kɛ marabolo 2 la marabolo 3nan ani marabolo 4nan marabolo 4nan ye ɲɔgɔn ye 3nan o ye Kucala ye taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye tɔw minnu baramɛ ɲɔgɔn kan ni ka min ye a dɛmɛ bin bɛ se ka to kalata o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a fɛ ni u ka tɔ ma ko mouvement faso kɛwale ani olu sigira ɲɔnɔ ani Kucala ka hakili falenbalenw kɛ min sɛbɛ u y'a yɛrɛ la k'a fɔ u ka danaya bɛɛ kan k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini juillet kalo tile 29 ko u na a dɛmɛ Marietou Diallo Mohamed Tarawele olu kun bɛ munumunu zalo in na honorable Badama Kane fɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. N'ala ye juillet kalo nata yirana jamanakuntigi kalafiliw bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ o hokumu de kɔnɔna la faso kɛwale cɛbɔ Adama Kane n'ale ye barawuli député ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ye yaala yaala boloda an ka jamana marabolo sabanan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala cercle kɔnɔ k'a daminɛ Fana na ka na tɛmɛ Segu fɛ fo Kucala ni dugu ninnu kelen-kelenna bɛɛ ye Badama kunbɛn ni k'a bilasira ni dugawu ni ladilikanw ye yaala yaala in kun de ye ka Kucalakaw ladɔnniya a kan bɔli la jamanakuntigiya nɔfɛ o la sa a bɛ bɛn ani jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn masala a selen Kucala ani limamuw ye ɲɔgɔn ye a y'i sɛnsɛn ka se Wataralakaw ma n'olu ye dugawu caman k'a ye cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen jigiya kumaw fɔ Adama Kane n'Ala sɔnna a ma ne fana bɛ n kan di Kane i tɛ nimisa n'aw taara sisan anw fana bɛ baara daminɛ de fo k'a dɔn k'a kɛra o tuma na bɛ Kucala muso bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u tugura u nɔfɛ cogoya min na u tɛ nimisa. faso kɛwale denmisɛn ɲɛma Kucala kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ baara daminɛna a mɛnna wa denmisɛnw bɛ n'u jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ ni ka Adama Kane dɛmɛ walasa a ka se sɔrɔ jamanakuntigi kalafili in na. Vraiment Kucala bɛɛ de tun bɛ yan bi parce que Kucala dugutigiw tun bɛ yan Kucala alimamiw tun bɛ yan Kucala musow tun bɛ yan Kucala denmisɛnninw tun bɛ yan vraiment an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ pour que Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na il faut que jeunes ka bɔ gɛrɛn na quoi jeunes ka se ka wuli ka se ka courage ta ka danaya ta ka da mɔgɔ jɛlen kan pour que an bɛ se ka baara kɛ cogo min na Mali bɛ se ka avancer cogo min na. Adama Kane yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka d'a kan Kucalakaw bɔra k'ale kunbɛn a y'a jira k'a fɔ bonya ni karama min bɛ Kucala kɔnɔ o y'ale jigi fa. An nana Kucala an kunbɛnna a diyara an ye an fɔlɔla ka taa jamanatigi fɛ yen n'o ye Wataralakaw ye an bɔra an taara foli di alimamiba ma ka taa foli di dugu kintigiw ma ani dugu mɔgɔba caman n'a y'a kɔlɔsi an siɲɛ fɔlɔ ni kana Kucala an bɛ taama min kan n'o ye présidentielle min na kɛ an y'a kanu ka kɛ candidat ye o candidaya de kɔnɔ an bɛ ka taama ka na an limanaw ni an dɔnbagaw ani maliyɛnw ka na kuma u fɛ ka Mali fɔ ka f'u ɲɛna lahala min b'a kɔnɔ sisan ani an ka ŋaniya mun ye ani an bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na ani an b'a dɔn an bɛ se ka kɛ cogoya min na. O la mɔgɔ fɔlɔ min ni an ɲɛ b'o caman na n'olu bɔra denmisɛnw de ye nin baara kɛ an b'o denmisɛn ninnu fo n'i y'a k'a fɔ ko nin ye denmisɛnnin damadɔ ka baara ye jamana sini ye denmisɛn minnu ye an bɛna kalata min kɛ denmisɛn yɔrɔba de b'a la a bi an hakili sigi ka an jigi fa sini na jama mun kan n'olu ye musow ye fana an b'a dɔn k'a fɔ kɔnba o kɔnba n'a kɛra an ka jamana in kɔnɔ musow ye a jɔnjɔn ta musow kɛra a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye. O ye tamasire ɲuman y'an bolo an ye kumakan minnu fɛ an ye kuma ɲuman minnu mɛn an ye lɛdu minnu mɛn an jigi ka ɲi k'a dɔn k'a fɔ ni ko taara tantɔ kalafili natɔ n'Ala ye a yir'an na a ka ca na mɔgɔw ko dɔ bɛna bali mɔgɔ la an nana Kucala ye duguba ye an ka jamana kɔnɔ Kucala jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ domaine bɛɛ la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna ko k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ k'a f'u ɲɛna ko baara daminɛna o tora bolojigin tɛ bilen an ka taa fɛ élection dama tɛ hali élection kɔfɛ Mali kura min n'an y'a fɔ a bɛna fɔ an bɛna taa départ kura de la an bɛna ko kura daminɛ tugun ko kura min ni a bɛna Mali yɛlɛma ka maliyɛnw hakili sigi ka maliyɛnw wasawa ka se ka Mali taa ɲɛfɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ faso kɛwale ye jɛkulu ye min sigila sen kan a ma mɛn kosɛbɛ ka politiki kɛ cogo wɛrɛ la ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ani denmisɛnw ka baarako o ye faso kɛwale haminakobaw ye Kucalakaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ maa fɛ min bɛ Mali kura dilan n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ni Adama Kane tɛ.
Parti pour l'action civique et patriotique PACP Nyangoro ye samake ka fanganyini jakulu do menye fanganyini jakulu nye uko feme mako rentrée politique ni oye fanganyini do ka bara unu doni o kera marabulo nani na segu ko fe kerengere ni yana dugula dugumi wele ko koila asenve menye jouer kalo tlemuka ani konondo jamana kontexi kala taula Nyangoro ye samake ni aleye PACP nyama ye chebodo ukadara kono minye akato ndimnye katase akanuba uma ulu kwani mbora fa bela jelela ninga fanganyine jakulu ka wele jabi anga mamenungu metama na ninga ye Nyangoro ye samake ka nyongume bayingene ka Amadou Diallo anisa matrawredu fanganyini jakulu PACP chebo jamana nyema sigi kalata bara unyininina ni oye ye asamake aka nintama insenfe anaka jamakulu bisimila chogo nyuma bonya ani karama konna na koila ka ofesegu marabulu kono fanganyini jakulu PACP chebo kuntagale no nintama mina abido kadra min konna na politiki ko la jereba mi ni abewele ko rentrée politique akuntaga kunye wala sakato de sigi senkan yenno ani fana katuka fanganyini jakulu bolo fara do fana bange koila ka ofino fanganyini jakulu PACP manyama ukani tamai afora kosebe dugudenw fe uyuka sewa nuka kuna wolo jira kasanga nuka chebo bisimilali on kontala ye samaka nananga dugula ay la ni minu gala ku ke fanga di amala ku ta fanga dama kwa bon on koni ambe aka blala shu anetle demison tokola ani dugu tokola jamana tokola fara bela jele ka ma bela jele ka bo ka kalata yi samaka nye jamana kundiga na tawla ka seka jamana kundiga soroka a parti PACP nali yanno akunka cha me folo yekun folo dana timedo ni ledu tamoy ibije baba srafe on di ledu takoila ka ye ka fo kambe na wulaje ka sigdala o kama bi en siran kili flana an kana koyela ambi c'est pour quand on a nous kasi anga kuma anga ngon famu ko dowla parce que mogo ni taka de kundo ademe ni kagele ndana koila andana kana boroke kana parti sigi koila ani parti nyemogo so mi bora segu ani parti nyemogo so mi bora bamako kana a nyemogo ba noye Dr Oumar Keita ani anga président mi be segu noye Aruna Fane muso ka nyemogo ba ani dimsonu ka nyemogo ba ambera jele nana kana koila ka uka kuna funu lame kana koila ka uka hamiko don o hamiko nunu ani tara mali togoda chama o chamana ibeta so ni hamina kelen nunde be ye samake naka jamakulu bisimilali kene kono muso kafara koila jeunesse kan geleya ani degu munube uka kerengere yala kalanko nasira fe uyo dajira fanganyini jakulu PACP chebola koila ka ukelen ko fe kuka ni geleya nunu dajira ye samake ya yira ka foko ay korfo nunu bela jeleme wakana laje ki seko ke katena na janyatugu saninga soro ku kunda koila ka uka dogotoro sobaka yemi ni fanganyini jakulu PACP manyamau ani kene yaso imanyamau jeraka sigike aywa koila ka mbe layru kelen de tawi nti layru ta abadante mu time ala foni ala yenga joya jona koni ko mogo ma ka fenki min seta e ba degun ni e fenni mogo fe min se bai o ke kadi Mamadou Bouare ya fonyi koni sere ya ko fe fla de ka gelama ko e demsanu ga kalanko ani muso ka nagoko ayo fe fla de foyena ko nga haklito dugu muso la ko nga haklito dugu demsenuna ko ni fe fla ko ni yolu sako ke ko koila ka bela jelebe do ikakula aywa dugutigi ibunya bala election ne kera jamana nyemgo yewo make jamana nyemgo yewo mbena second cycle classe sabajo akadugula dugutigi mbena second cycle classe jaba sabajo akadugula aywa mbeleru mitakadauka aywa koila muso agwa girajiko yani election che obilatige yani samia kado agwa giraji nala sona obina seme aula kasangani fanganyini jakulu PACP ka politiki donka nyenu kwa mako rentrée politique ye asama ke naka jamakulu jora dugu chama unkono nana wala saka foli bla yenno ina fa komi kono bugu maraka kungo joro ani segu marabulu kono
Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye taama kɛ ka ɲɛsin Segu mɔ min senfɛ a kunbɛra bonya ani karama ni dunu ni bala ye Segu ka denw fɛ ka sabu kɛ nisɔndiya donba kun don. Échangeur ni o ye sira minnu ni olu bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka se ka siraba yɛrɛ bɔ maaw ta yɔrɔ bɛ se ka nɔgɔya ka se k'u ta yɔrɔ lasɔrɔ nɔgɔya la u kama ko échangeur o dɔ jɔra Segu kɔnɔ ka o kurubongari siraw minnu fɛnɛ lamɛn ka bila a la k'olu fɛnɛ kurubongari a senfɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a kunbɛra ni nisɔndiya ye Segu ka denw fɛ maa minnu kun bɛ taama na Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la ka ye kɛnɛ kan Abdulkarim Sakɔ ni a ka jatala Ibrahim Kulibali don. Jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a kun ye tile saba taama boloda Segu mara la taama min n'o kun ye ka taa baarakɛlenw dɔw kolonbɔkari kɛrɛnkɛrɛnnenya ma échangeur n'o bɛ Segu dugu kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka tagasegin nɔgɔya Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma haka jagokɛlaw minnu bɛ taa jagofɛnw ta jamana kɔ kan n'u bɛ don a sira kan Segukaw kɔni jamana ɲɛma sɛbɛkɔrɔ bisimila ni bonya ni karama bɛɛ lajɛlen baara ye n'i y'a lajɛ a musaka bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 23 ani miliyɔn 260 a n'a kunkanfɛn kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada Mali ye 84 sara 16 o sarala Banque Ouest Africaine de Développement BOAD n'o ɲɛma o ka lasigiden ye kɛnɛ sɔrɔ n'a ka nisɔndiya yira Segukaw ko ni k'u b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'o bonya masegi k'a ye. Parce que anw dalen no ala k'a fɔ masakɛ in sigila jamana in kunna gɛlɛya de kan a nalen gɛlɛya in ma bali a ka se ka fɛn caman kɛ a ka se ka fɛn caman boloda. Ibrahim Boubacar Keita hakilila dɔw kun b'a ma k'a ɲɛsin Segu ma ala y'a kɛ hakilila dɔw a waleyara bi n'o ye ka se ka échangeur dɔ dilan Segu échangeur min anw Segukaw bolo Bamakɔ kɔfɛ a ɲɔgɔn tɛ Mali fan wɛrɛ la mana an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada. Nin kɛra Mali bɛɛ ye parce que Segu ye Mali nin dɔ ye donc an ye wasadenw ye jamanadenw y'an ta Segu n'a lamini y'an ta pour que gɛrɛndɛ minnu b'u la u k'a fɔ an ye an ka se k'a se sanfɛ nin baara min kɛra bi nin ye wasa ye nin ye kunnawole an bɛɛ lajɛlen ma. Jamana ɲɛma tuma min na a ye nin baara in kolonbɔkari a ye foli lase Segukaw ma u ka bonya na ani danaya min n'u y'a d'a kan ko ni ala sɔnna dana in a b'a minɛ fa. Échangeur ko ni min kolonbɔkari y'an se yan bi fɛn don Segu tun n'a ka kan ni ala ye fɛn min bonya an ko o bonya dɔɔni sa ala k'o se k'an ye an k'o bonya an y'o baara de kɛ ne ka foli tɛ nin na o ka barika da kɛ Ala subahanahu wa taala ye Segukaw n dalen b'a la ala bɛ nin hɛrɛ ɲɔgɔn sigi wɛrɛw kɛnɛ yira an na ni ala sɔnna a ma an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan inshallah. Ni tile saba taama in jamana ɲɛma fɛ Segu mara kɔnɔna na a kɛra sababu ye ani Segu mara dugutigiw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye dugutigi 2,500 Segu balontan tɛrɛ kan n'o tɔgɔ damɛ Amari Dawula tanukanw caman fɔra ka kɛ sababu ye ka Segu région dugutigiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini ala ka Segu da u ye jamana ɲɛma fɔ k'o bɛ jamanadenw ka kelenya n'u ka bɛn de ko fɔ. Dugutigi wole sera u ma dugutigiw ye wole jaabi ka sababu kɛ dugutigiya yɛrɛ valorisera ni k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan nin na o y'an bolo koba ye ani baara min fana kɛra Segu région kɔnɔ kɛnɛ la Segu kɔnɔ yan o nisɔndiya o de filɛ ka an fara ɲɔgɔn kan. Jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita laɲiniw minnu tara k'a sɛgɛrɛ dugutigiw fɛ a y'a yira k'a fɔ a y'a bɛɛ lajɛlen mɛn ni ala ka dɛmɛ ye a n'a se n'a damayira bɛɛ lajɛlen k'a la. Ne b'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ don o don a ka hakili ɲuman d'u ma n ka sɔn n ka jɔnya ma n ka sɔn ala ta ma hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir ñaw ka kuma mɛ dugutigiw ñaw ka hami mɛn inshallah ni loi in a texte d'application min bɛ tulo don a la an b'u ta ni ala sɔnna a ma min ye ka makɔrɔ dɔ labɛn min bɛ dulon i la k'a yira ni jama bɛ yen kunbɛnni yɔrɔw la bɔnni yɔrɔw la nin ye dugutigi ye k'i ɲɛsin a ma k'a fo k'a dɔn ka fɛn bila a ka so kan min b'a yira dunan na n'i nana dugu kɔnɔ a ye dugutigila ye k'i ɲɛsin ye a tagalen don.
ni bonya min ni segu dugutigu bɛɛ lajɛlen nana u da jamana ɲɛma kan n'o y'a ka wele jaabilen jamana ɲɛma a yɛrɛ ye sefa wari $30 di dugutigiw ma k'o kɛ bonyamasegi ye ani worobɔrɔ 1 bawo bonya bɛ man dɛ bonyamasegi bɛ man dɛ. hali bi jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tile 2nan Segu kɔnɔ hali bi kurubongariw olu de kɛra barisabu ka da ka jagokɛlaw tɔgɔlaso Chambre du commerce et d'industrie du Mali CCM bolofara min bɛ Segu délégation régionale ye o dɔ tɛtinɛkuni jɔra jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o kurubongari nisɔndiya ani bonya kɔnɔ hali bi Abdul Karim Sako ni Ibrahima Kulibali olu kɛra baaraw seere. Président de la République n'o jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ka tile 2nan tile 3 taama in na Segu mara la o baaraw kɔni bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jagokɛlaw ka tɔn a bɛ fɔ min ma ko Chambre de commerce et d'industrie du Mali o baara yɔrɔ kura dayɛlɛli a y'u baaraw fɛnɛ kɛ Segu mara kɔnɔna na o kɛnɛ ka Segu ma caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jagokɛlaw ni sokura ye ni jamana ɲɛma y'a kolonbɔkari min bɛ t'i jɔ mètre carré 1,35 la bureau 14 o b'a kɔnɔ ka taa se ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ ma a bɛ fɔ ma ko salle de conférence maa 250 o sigiyɔrɔ b'o kɔnɔ a musaka bɛ t'i jɔ $414 na wa Chambre de commerce et d'industrie du Mali o de y'a bɛɛ lajɛlen musaka bɔ. C'est vrai Chambre jɔra Chambre de commerce mɔgɔw y'a jɔ mais a jɔra jagokɛlaw bɛɛ de ye usine tigiw bɛɛ service tigiw bɛɛ Chambre section 3 de bɛ yen industrie commerce and service olu bɛɛ de jɛ ye nin so ye o t'a bannen segukaw bɛɛ don maliyɛn bɛɛ de jɛ don maa o maa bɛ yan mun bɛ se k'i mako ɲɛnabɔ a la i bɛ na yan nɔ i bɛ mako ɲɛnabɔ a la i n'a fɔ salle bɛ yan mɔgɔ 250 an y'a jɔ pour que a ka contribution dɔ kɛ ka économie développer en général secteur privé ko développer ka cadre dɔ ɲini o ye pour que o ka don yɔrɔ sɔrɔ o de ye nin ye. Ministre min ɲɛsinnen don jagokɛlaw ka koɲɛw ma a y'a yira k'a fɔ ni baara in kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ka da jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka hakilina ɲuman a n'a ka wulikajɔw fɛ k'a ka dɔ fara cɛsiri kan. O commerçant baw caman b'an cɛla bi porte an bolo camion b'u bolo fan bɛɛ balo a bɛ se ka gɛlɛya waati la mais k'a fɔ a dɛsɛra i ka san 5 kɔnɔ a ma kɛ dɛ sukaro ani nin fɛn 5 si ma se ka dɛsɛ a bɛ se ka gɛlɛya dɔn nka gɛlɛyali dɔw yɛrɛ fana t'anw ye o bɛ sɔrɔ a sɔngɔ cogoya la a san yɔrɔ la ka foli di commerçant bɛɛ lajɛlen ma ka Segu dugutigiw fo ka Segu balimaw bɛɛ fo. Chambre de commerce ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a baara wɛrɛw bolodalen bɛ minnu tɛna mɛn bilen ni jamana ɲɛmaa bɛna taa olu bɛɛ kolo bɔ kari kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Tɔnbukutu ani Gawo a bɛ fɔ min ma ko conseil supérieur de l'agriculture o baara o tako 8nan a y'o fɛnɛ kɛ n'o bɛ tali kɛ jamana sɛnɛ koɲɛw kan campagne agricole san 2017 ka se san 2018 ma o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 353 ani miliyɔn 690 a n'a kunkanfɛn. Jamanakuntigi nana tile 3 taama min na Segu yan an bɛ se k'a fɔ a kɛra cikɛlaw ye parce que ni sira dilanna cikɛla ɲiyɔrɔ ka bon a la ni dɔgɔtɔrɔso dilanna cikɛla ɲiyɔrɔ ka bon a la ni ekɔliso dilanna cikɛla ɲiyɔrɔ ka di a la ka d'a kan n'i ye sɛnɛ kɛ ni produit ma se ka labɔ a bɛ kɛ gɛlɛya de ni sira man ɲi a b'a co produit yɛrɛ sɔngɔ bɛ caya mais ni sira ka ɲi produit sɔngɔ bɛ nɔgɔya donc a nana o baara mun na yan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Min sɔrɔla malo la min sɔrɔla maɲɔ la min sɔrɔla malo ɲɔ la alhamdulilayi rabil alamin an ka dunta b'a la an bɛ se fana ni a tɔ ye ka dɔw dɛmɛ jamana dɔw dɛmɛ nka min ka gɛlɛn ma o ye an ta ye fɔlɔ an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ɲinan san ma jaw la jiko gɛlɛya y'u sɔrɔ o yɔrɔw a man ka ɲinɛ o kɔ ngo min ka gɛlɛn ma maa si kana kɔngɔ jamana in kɔnɔ. Baara kɔni kɛra jamana ɲɛmaa fɛ a ka Segu mara taama tile 2nan kɔnɔna na. O de bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan k'a ni mɔ ka kɛ bɛndigɛ kun kelen ye ka bɛɛ lajɛlen mɔ walasa faamuya ka bonya aw fɛ a dɔgɔkun kunnafoniw na minnu ni olu kunjɛra an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu joualen kun don Sherifila TV jabarani na laseli wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogore don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.